Bamakɔ ana lamini na bolomana dugu Mali kɔnɔ Mali kɔ kan an bɛ bɛɛ lajɛlen fo k'u waliɲuman dɔn. Bon Jabate i k'a dɔn an sigira an ka kɛnɛ kan laadalajɛmɔ anw fɛ yan sɛbɛnfura minnu bɛ laadalabɔli kɛ. Bon Jabate i k'a dɔn a bɛ jamana kunnafoni de maana nka waati dɔw bɛ kɛ an yɛrɛw bɛ kɛ ngana ye an yɛrɛw bɛ taa kunnafoni salo kan yanni sɔɔni cɛ min ye sangaw fɛ yen i k'a dɔn an bɛ munumunu salo kɛ sabula i k'a dɔn kɛnyɛrɛye arajoso min bɛ yen n'o ye Santuru ye a ɲɛmaaba i k'a dɔn ko belebeleba bɛ san bi sabula san o san o ka ca san kɛmɛ ye i k'a dɔn sangaw bɛ fara ɲɔgɔn kan ko sangɛmɔ labɛn minnu bɛ yen i k'a dɔn an n'o kunnafoni kɛnɛkɛnɛ salo ka bɔ san k'a fɔ aba ye kabini n ɲini ka san n'a tulo b'an kan na o tuma a ka labɛn kɛ n'an y'a daminɛ a bɛ se k'a suwa ka ten nɛgɛw kɛrɛfɛ o ye Mamutu ye e ni ne fila tɛnkunnen bɛ ɲɔgɔn na kunnafoni ka di Mamutu ne ye yamaruya di kɛ i k'a dɔn an b'an suwa kunnafoni la sisan karamɔgɔ dɔ bɛ tun kɔrɔ n bala cogo bɛ di Bon Jabate i k'a dɔn yanni n bolo don bala kɔnɔ an ye layidu di lamɛnbaaw ma an bɛ munumunu salo kɛ san i k'a dɔn san o ye Mali faaba dɔ ye san o san laadalako dɔ bɛ kɛ yen i k'a dɔn aba min ye arajo Santuru ɲɛmaa ye ale y'an tulo a n'an da ye aba ani sɔgɔma kɔrɔ daba ani sɔgɔma aba kɔri baasi tɛ san alhamdulilayi sangaw bɛɛ ka kɛnɛ kɔrɔ daba a ka gouverneur bɛ cogo di an ka gouverneur a ka kɛnɛ an ka maire ka kɛnɛ ayiwa aba deliko tɛ bila don kelen ɲani ye awɔ laadaba aw fɛ yen o ka ca san caman ye san 621 daba san 600 ani san 21 awɔ sanga den bi yɔrɔ o yɔrɔ bɛɛ bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ nin don in na ni Ala sɔnna ɲɔgɔn kunbɛ kun ye mun ye kɔrɔ daba ɲɔgɔn kunbɛ kun ye sangɛmɔ de ye san 621 Tarawelelakaw olu de bɛ sankɛmɔ labɛn ka dati fɔ Mali bɛɛ lajɛlen ye n'olu bɛnna dati min na u b'a bɔ a bɛ fɔ bulon kɔnɔ k'a lase mairie bulon na mairie bulon b'a jɛnsɛn ka taa an ka faamasow bɛɛ lajɛlen na san 621 ɲinan ta la labɛn caman kɛra sabula commission d'organisation dɔ de sigira min ɲɛmɔgɔya bɛ an ka madame le maire bolo bi na o ye Félicité Jara ye donc ni Félicité yɛrɛ de bɛ ɲɔgɔn fɛ sisan kɔrɔ daba donc min ni Félicité to ɲɔgɔn bolo min b'i fɛ i k'a fɔ a ye sangɛmɔ kun ka n'Ala sɔnna ma jaabi tɛ dɛsɛ a bolo k'a las'i ma kɔrɔ daba monsieur le maire i ni sɔgɔma ok bonjour allô bonjour madame le maire oui madame le maire i k'a dɔn nin ye kunnaja dɔ ye sabula ni i bilala dugu kunna ni ɲɔgɔnna kɛwale n'a y'i sɔrɔ fanga na ko duman don sabula a bɛ to tarikiw la awɔ bi ɲinanta in a bɛ labɛn kutubu jumɛn kɔnɔ bon ɲinanta in a bɛ okumu min kɔnɔ komi Aba y'a fɔ cogo min sakɛmɔ kɔni ye laadala ɲɛnajɛ de ye sankaw fɛ sanka fɛn o fɛn sigilen bɛ san yan ani n'u sigilen bɛ fan wɛrɛw la hali sankaw dɔrɔn tɛ sympathisant minnu bɛ Mali kɔnɔ a kɛra Mali kɔ kan mɔgɔ o mɔgɔ ye san kanu ka nin ɲɛnajɛ in kanu donc nin ɲɛnajɛ in kɔni dabɔlen bɛ bɛɛ de kama a dabɔlen bɛ bɛn ni keleya de kama sankaw yɛrɛ bɛ se ka kala ka don ɲɔgɔn na cogo min ka bɛn dans la cohésion sociale dans la paix parce que an bɛ jamana min kɔnɔ bi an mago bɛ bɛn ni keleya de la donc hakila sangɛmɔ fana bi o cadre dɔ de kɔnɔ pour que vraiment halisa sankaw bɛ se ka ɲɔgɔn kafa cogo min na ka don da kelen fɛ ka bɔ da kelen fɛ comme i yɛrɛ y'a fɔ cogo min na Aba y'a fɔ cogo min na san o san sangɛmɔ bi kɛ ɲinɛ ya 621e édition in san 621 na donc hakila o ye san caman ye dɛ o ye dɔ kɛ donc ɲɛnajɛ min de don san o san a bi kɛ oui madame mais lada de don madame le maire i k'a dɔn sanw tɛ kelen ye ko cogo tɛ kelen ye awɔ an bɛ donni min na ko bi bɛɛ b'a kalama i k'a dɔn Mali yɔrɔ caman bɛ yen lakanabaliya bɛ yen ni ɲɔgɔn na jamakulu faralen ɲɔgɔn kan a dun dɔnna ka kɔrɔ waati tɛmɛna bingali wale dɔ kɛra san kɔnɔ yalima dabali tigɛlen bɛ waasa mɔgɔ hakili u ka se ka hakili sigi ka nin sangɛmɔ in kɛ wa awɔ donc n bɛ se ka dɔɔni fɔ o la parce que commission dɔw sigilen bɛ ne yɛrɛ de ye o commission présidente ye mairie la yan donc personnel ressources b'a kɔnɔ commission sécurité b'a kɔnɔ commission min bɛ se ka kɔ yɛrɛ sécurisation ko kɛ o fana b'a kɔnɔ accueil hébergement nin bɛɛ b'a kɔnɔ culture et sport commission presse média olu bɛɛ bɛ commission in kɔnɔ donc commission in kɔni bɛ yen nɔ ka sangɛmɔ labɛnw kɛ komi i y'a fɔ cogo min na ɲinɛ ani salon bɛɛ an bɛ se ka fɔ vraiment gɛlɛya bɛ jamana kan k'a daminɛ insécurité ko la fo ka na coronavirus ko min tun bɛ yen parce que sangɛmɔ a bɛ jama de fara ɲɔgɔn kan
donc jama bɛ na ka bɔ fan bɛɛ donc vraiment ɲɛnajɛ min de don ɲinɛta an y'a dabɔ vraiment laada kelen de kama ka laada lakile sinon ɲɛnajɛ wɛrɛw bɛ se ka don a kɔrɔ san tɛmɛnenw na an ye ka festivalw kɛ ka concertw kɛ ka fɛn caman kɛ a kɔrɔla la mais ɲinɛ an k'an bɛ laada de lakile parce que laada min de don a kan ka lakile a tɛ se ka bɔ a ma fɛnɛ parce que ɲɛnajɛ min de don sankaw ka laada san yɛrɛ histoire sirilen bɛ sankɛmɔ de la parce que n'i y'a jateminɛ san 5 ni 40 la a tɔgɔ bɔra ni sanka yɛrɛ min ye ka san yɛrɛ sigi min ye an fakɔrɔba ye Bakuri Tarawele ale de nana san sigi donc yɔrɔ 6 saba de bɛ yen nɔ vraiment san tɔgɔ yɛrɛ bi fɔ yɔrɔ min na min ye bois sacré puits sacré ani mar sacré donc san 5 ni 40 la tɔgɔ bɔra ni de la donc seli kɔni an b'a kɛ parce que an ye sankaw ye an b'a kɛ parce que an ye san kanu parce que an yɛrɛ dama an bɛ ɲɔgɔn fɛ halisa an b'a ɲini an ka jamana ala k'a basigi maintenant ɲinɛ sécurité ko la an ye disposition caman ta i y'a fɔ cogo min insécurité ko bɛ yen mais anw yɛrɛ ka disposition caman ta nous autorité la préfecture le gouverneur vraiment ani force de sécurité fɛn o fɛn bi sanya ka fara tɛrɛkungokaw ni paranakaw kan parce que nin ɲɛnajɛ in tɛ se ka kɛ nin dugu fila kɔ san tɛrɛkungo parana an bɛɛ de ye ba kelen fa kelen famille Tarawele de bɛ Sangɛmɔ date di o ni paranakaw ani tɛrɛkungokaw olu de ye ɲɔgɔn balimaw ye olu de ye ɲɔgɔn sinji ye donc ɲɛnajɛ u bɛ sigi k'a fɔ ka don dɔ ta ka don in fɔ anw ɲɛna anw bɛ sɔrɔ ka fɛngɛ autorité tɔw ladɔnniya la donc ɲinɛ disposition caman talen don a la sabu ni yɛrɛ bi san ni minnu bɛ san yan sisan u y'a dɔn k'a fɔ ɲinɛ sankɛmɔ ni san tɔw ta tɛ kelen ye hali n'i ye motoboli ta k'a jateminɛ an ye sensibilisation caman k'o la an bɛ se k'a fɔ caman bɔra motoboli in na force de sécurité fana u b'u ka baara la su ni tile u b'u ka baara la nin y'a tile damadɔ ye ka tɛmɛ o kan même sécuritairement an ye ka mesure dɔ ta couvre-feu dɔ bi san yan o ka ca ni dɔgɔkun 2 ye an b'o k'u kan su o su couvre-feu bɛ yen donc an kɔni an b'a kan niveau sécuritaire kɔni an bɛ k'an seko k'a la mais halisa an mago bɛ dɛmɛ na pour que Sangɛmɔ in halisa a bɛ se ka don parce que Sangɛmɔ yɛrɛ donni bɛ patrimoine immatériel de l'UNESCO la et donc c'est une fête internationale. Oui, madame n'i ko ko an mago bɛ dɛmɛ na an mago bɛ dɛmɛ sugu jumɛn na. donc an mago bɛ dɛmɛ sugu jumɛn na fɔlɔ. parce que n'i y'a jateminɛ Sangɛmɔ in n y'a fɔ cogo min na patrimoine a donnen don cadre min kɔnɔna na a bɛ patrimoine immatériel de l'UNESCO de kɔnɔ d'abord an mago bɛ gouvernement ka dɛmɛ na ka taa ministère de la culture parce que olu de fana ka ministère ɲɛsinnen bɛ vraiment ka patrimoine culturel pour promouvoir la culture au Mali pour promouvoir la culture au niveau international donc an bɛ fɛ Sangɛmɔ in a ka lakodɔn ka tɛmɛ a bɛ cogo min kan bi o tɛ se ka taa fɛn caman kɔ komi i y'a fɔ cogo min na fɛn caman activité caman de bɛ se ka na kɛ parce que anw bɛ fɛ Sangɛmɔ in a kana kɛ laada kelen dɔrɔn ye a ka kɛ sababu ye sankaw yɛrɛ bɛ se ka tɔnɔ ni nafa sɔrɔ a la cogo min ani malidenw yɛrɛ bɛ se ka nafa sɔrɔ a la cogo min Mali yɛrɛ bɛ se ka kunkɔrɔta sɔrɔ ka tɔgɔ sɔrɔ ka karama sɔrɔ a la cogo min na donc o de ye an ka laɲini ye o dɔrɔn tɛ fɛnɛ parce que n'i ye Sangɛmɔ fɛnɛ ta k'a lajɛ sankaw bɛ bɔ fan bɛɛ ka na donc an b'a ɲini sankaw fɛ minnu bɛ sigilen bɛ yɔrɔ wɛrɛ la n'o bɛ se ka an dɛmɛ fɛnɛ pour que ka hakilina ka na ni innovation ye pour que san hali sisan a bɛ se ka to kɔrɔlen a bɛ se ka to a ka kɔrɔlenya in na cogo min hali sisan mais ka moderniser toujours tout à fait fɛn bɛ se ka to a traditionnellement mais ka moderniser parce que n'i ye jateminɛ kɛ gɛlɛya b'an kan san o san n'i ye san kɛ yɛrɛ ji ta k'a lajɛ san o san an bɛ gɛlɛya sɔrɔ a jiko la hali ɲinɛ o gɛlɛya kelen in mairie kɔni bɛ ka seko k'a la parce que san o san an bɛ dispositif dɔ sigi pour que an bɛ se ka kɔ bɛ se ka lafa ji la cogo min même ka an pasonné donc ɲinɛ an ye ka jɛgɛ kɛra kɔ la mais jiko gɛlɛya de bɛ yen donc o kɔni na an mago bɛ dɛmɛ na pour que vraiment a kɛra partenaire ye a kɛra personne de bonne volonté ye a kɛra gouvernement ye a kɛra sankaw yɛrɛ ye a kɛra anw yɛrɛ autorité ye n'an bɛ se ka dɛmɛ min don halisa ka fara baara de bɛ ka kɛ kan donc an b'o weleweleda kan de kɛ ka ɲɛsin bɛɛ lajɛlen ma sinon laɲini caman bi an na mais kɛnɛ kan an kɔni bakuru baara fɛn caman b'a kɔnɔ hakila a tɔw ni partenaire sɔrɔ la donc vraiment a bɛ an dɛmɛ an yɛrɛ bɛ se ka partenaire dɛmɛ cogo min na pour que hali sisan ani gouvernement
an k'an bolo di ɲɔgɔn ma ni population pour que san bɛ se ka sangɛmɔ bɛ se ka valoriser hali sisan ka tɛmɛ a bɛ cogo min na kan sisan o de y'an ka laɲini. Merci bien madame le maire i k'a dɔn dɛmɛ maliden bɛɛ kan k'a dɛmɛ nin ye radio Djekafo ka dɛmɛ ye ka ɲɛsin aw ma. Merci beaucoup a diyara n ye kojugu an bɛ radio Djekafo fo an bɛ an lamɛnnikɛ jɛkulu bɛɛ lajɛlen fo an bɛ maliyɛnw bɛɛ lajɛlen fo an bɛ sankaw bɛɛ lajɛlen fo donc vraiment k'a fɔ ala k'an bɛn ni ɲɔgɔnna wɛrɛ ma ala ka san wɛrɛ ta yira an si kɛnɛya la ala ka jamana basigi. Merci bien madame. Merci bien. Merci bien. Alors Aba kɔrɔ daba. Oui Aba i k'a dɔn an bɛ kɔrɔfɔ kun cɛ ni e ye. I k'a dɔn madame bɔra k'a da don womisɛnnin caman na k'a bɛɛ fɔ aw minnu ye kunnafonidila ye au niveau de san yalima jɔyɔrɔ jumɛn dilen don aw ma waasa ko in ka se ka lakodɔn waasa a ka se ka cari. Bon jɔyɔrɔ min dira ne ma fɔlɔ daba o ye an bɛ commission kɔnɔ radio fɛn fɛn bɛ san donc ne y'o point focal ye au nom de l'URTEL donc an ye message ta ka kunnafoni di mɔgɔw ma. En ce qui concerne l'aspect sécuritaire, comme Madame le maire a fait tout le félicité. Donc, à renfort Bora, Kuchala, Joïla, Segou, Kanafra, Sankauka, Kaseka, dispositif sécurité. On a un message dit là partout. Bon, à Radio Djekafo, Amsekafo, Andemeba, Radio Baredo, Malikono. Djekafo, Joroba, Rebe, Sankemola. Parce que sans ça, Djekafo, Sankau, Bibélé, Kassangafo, Mankutu, Kofela. Avec sababu ye sanga mun be Congo mun be France u be wele sisan do be wele sita ka fɔ an yi ka kuma kan mɛ an ka sankɛmɔ la donc an be Djekafo fo o la donc chapeau pour Djekafo et la direction de Djekafo kɛrɛnkɛrɛnya na an be je donner fo parce que ale ye bɔbɔ félicité fana ye bɔbɔ ye en même temps an be daba yɛrɛ fo n y'a dɔn ko sankɛmɔ fini na taa di daba ma madame le maire tɔgɔya la. Voilà alors donc a kɔrɔfɔ kuma ɲɛna i sabu i ye kuma ɲɛ a sɛngɛmɔ fini n'a jɛgɛ a kɛ n sɔrɔ Bamakɔ yan. A b'i sɔrɔ mugu fara fɔlɔ taara i b'o kalama. I ka mugu fara n'i ka sɛngɛmɔ fini bɛ taa d'i ma kɔrɔ daba. Ayiwa baasi tɛ a ma merci bien. A bɛ taa d'i ma. An bɛ dugawu kɛ ala ka san wɛrɛ ta ɲɔgɔnna fana jira an na. Amina ko buwa ma. Ko monsieur le maire Sinamaru ko a bisimilalen bɛ san wɛrɛ. Ayiwa baasi buwa a tulo b'a la. Voilà merci bien. Merci bien. Alors Buwa Jabate ni mun ye Aba ye Aba i k'a dɔn kɛnyɛrɛ ye radio so min bɛ san n'u k'a ma ko Santoro ale ye radio fɔlɔfɔlɔ min sigira fangaba b'u la i k'a dɔn u bɛ taa yɔrɔ jan o tɛmɛnen kɔfɛ ani Djekafo faralen bɛ ɲɔgɔn kan ka baara kɛ sangɛmɔ laada ko don sangaw fɛ u dabɔra k'a fɔ san 600 ani kɔ fɛn o fɛn n'o y'o sɔrɔ n'a tɛ fɛn kɛ diinɛ na a bɛ se ka fara diinɛ kan kuma fili kɔrɔ i bolo don. Buwa Jabate ne bɛ n keleku Buwa Jabate i k'a dɔn n bɛ bɔ ni sɛbɛn ye sɛbɛn min n'u k'a ma 22 septembre o yɛlɛma hɔrɔnya don Buwa Jabate i k'a dɔn sigi kelen don ka min kɔnɔ Alhaji Shahana Takiw ka fɔ la i k'a dɔn o de ye a bɔ cɛmancɛ fanga masakɛ ye Asimu Goyita siga t'a la i k'a dɔn juru dir'a ma nbamuru dir'a ma i k'a dɔn bere dir'a ma Buwa Jabate min ye jamana mara ye i k'a dɔn ayiwa min ye kalo 9 bonyanko ye sabula cɛmancɛ fanga a tɔ b'o bɔ Buwa Jabate i k'a dɔn jamana donni bɛrɛ la ani wulikajɔ sɛbɛnnikɛla ko n bɛ kalo tile 28 tɛmɛnen in na Buwa Jabate i k'a dɔn jamana sariyasunba n'o ye cour constitutionnelle ye o ye yamaruya di kɛ ni ka ŋaniya jirɛ kɛ Buwa Jabate i k'a dɔn Asimu Goyita a ka tɛmɛ ni baara ye masakɛya dulokiba donn'a kɔnɔ jamana sariyabolo bɛɛ lajɛlen jɛlen donn'a ye a tɔ ye fɛn kelen ye maa caman b'i yɛrɛ ɲininka yalima o na kɛ wa Buwa Jabate o de ka taa kalikasiɲɛ kɛ n'u ko ma prestation de serment Buwa Jabate sɛbɛnnikɛla ko maa caman kɔni y'a fɔ bɛn kɛra kan k'a fɔ min ye ntɛnɛn nata ye min ye Asimu Goyita ye CICB la i k'a dɔn a na t'i kali ni k'i siɲɛ jamanadenw ye min ni min bɛ ani min ni min kan ka kɛ Buwa Jabate i k'a dɔn a da bɛ don ni kumabaw la sɛbɛnnikɛla ko n'o kɛra Asimu Goyita kɔni dɔnda la bilen foyi se k'a ɲɛkɔrɔma tigɛ sabula jamana sariyasunba ale de bɛ yamaruya di kɛ ni yamaruyaw dira ka ban Buwa Jabate i k'a dɔn n'a y'i kale k'i siɲɛ jamanadenw ye sɛbɛnnikɛla ko i k'a dɔn o ye baara dafalen ye o tuma ayiwa sariyatigiw bɛ sɔrɔ k'a fɔ o tuma tɛmɛn'i ka baara anw y'i bila a la Buwa Jabate maa caman ko min ye Asimu Goyita ye ntɛnɛn don
juin kalo tile 7 n'ale kɔni tilala awa ɲininka a ka awa kɛlɛkɛsiɲɛ na bon jabate k'a dɔn yɔrɔ bɛɛ i k'a dɔn min ye awa décret ye n'o ye ŋaniya ye ani sarakolo a bɛ sɔrɔ k'u ta o yɔrɔ bɛɛ lajɛlen la k'a fɔ min ye M5 ye Choguel Kokala Mayiga o kɛra premier ministre ye bon jabate nka an sen t'o don ma sabula yanni ntɛnɛn don cɛ fɛn bɛɛ lajɛlen b'a kɔnɔ sɛbɛnnikɛla ko min kɔni jɛlen don Assimi Goïta sigili ka kɛ k'a fɔ awa cour constitutionnelle kɔni k'a yamaruya k'a fɔ i kɛra président ye o fɔra ka ban a k'i kɛlɛ ka siɲɛ bon jabate o yɔrɔ bɛɛ wajibi b'a kan ka premier ministre sugandi premier ministre kɔni caman kɔni y'a fɔ Choguel Kokala Mayiga o tɔgɔ bɛ mɔɔ da ngo n'a ta bɛɛ min fana ɲininen bɛ premier ministre min bɛna sigi gouvernement dayɛlɛlen maa bɛɛ lajɛlen n'o bɛ jamana bolofara bɛɛ fɔ olu kan ka y'a kɔnɔ bon jabate min bɛ se ka to cɛmancɛ fanga a bɛ sinsin dɔw yɛrɛ ko maa 25 dɔw ko a bɛ sɔn ka tɛmɛ o kan nin kun ye sɛbɛn ye an ye min zalo ni k'a bɔ n k'i ɲininka 22 septembre kɔnɔ yɛlɛma hɔrɔnya don karamɔgɔ dɔ bɛ tun ne bɛ tigɛ don soir de Bamako fasiriba n'o ye Mayimuna Dumuya Mayi a kumana o kumakan kelen kan karamɔgɔ dɔ bɛ tun Mali masakɛ kura colonel Assimi Goïta a ko n'i y'a lajɛ min ye Assimi ye fasiriba ko kabini cour constitutionnelle yamara di ye karamɔgɔ dɔ bɛ tun maaw de bɛ taa ni ka segin na masakɛ bulon ni dugumana cɛ a ko tile tɛ bɔ ka bi abada ni Assimi Goïta a ma maa dɔ bisimila n'a y'u bisimila u bɛ kuma Mali kan u ka cakɛyɛrɛ tɔgɔ la Mali ko yɛrɛ bɛ cogo di u ka duwawu an'u ka dabali n'u ka fɛɛrɛ bilasirali jumɛn b'u bolo ne ka ɲɛsin a ma daw bɛ don nin bɛɛ la fasiriba ko karamɔgɔ dɔ bɛ tun Assimi a ye kumakan caman fɔ a ko n'i y'a mɛn olu kɔni ye fanga yɛlɛma a ko sabu ti dɔwɛrɛ ye fanga a tun bɛ maa minnu bolo karamɔgɔ dɔ bɛ tun k'u tun tɛ k'a kɛ a kɛcogo ɲuman na a ko o kɛcogo juguya Mali tun bɛ taa bi dingɛ kɔnɔ an ma sigi ni dingɛ min ye a ko n'i y'a lajɛ coup d'état k'o kɛ coup d'état kɔnɔ karamɔgɔ dɔ bɛ tun maa si ka hɛrɛ t'a la a man di maa si ye a bɛ jamana na segin kɔ nka min tɛ ɲɛ min kɔ a ko bɛ kɛ dɛ fasiriba ko a ko n'i y'a lajɛ maa dɔ kɔni bɔra ka kuma Assimi tɔgɔ la n'o ye a ka ladiliba dɔ ye min bɛ sariya kɔnɔna na a kɛrɛfɛ Yusuf Kulubali o bɔra ka kuma minnu fɔ karamɔgɔ dɔ bɛ tun n'i y'a lajɛ kuma dɔ la k'a bɛ maa kamana gan a ko o kuma ninnu tɛ dɔwɛrɛ ye a ko Assimi Goïta Mali masakɛ kura karamɔgɔ dɔ bɛ tun k'a bɛ min fɔ malidenw ye an k'an bolo di ɲɔgɔn ma an ka sabali ye Mali a mɛnna tiriki tɔrɔko la karamɔgɔ dɔ bɛ tun ko dunan si tɛna Mali in bɔ nɔgɔ la malidenw ɲɛna a ko n'an bɛ min kɛ karamɔgɔ dɔ bɛ tun an ka juguya bila an k'an bolo di ɲɔgɔn ma fasiriba ko Mayimuna Dumuya a ko min ye nin conseil juridique ye n'o o ye Yusuf Kulubali ye Yusuf Kulubali karamɔgɔ dɔ bɛ tun ko kuma dɔ porokotolen bɔra da a ko kuma tɛ dɔwɛrɛ ye a ko kalo 9 mun bɛ kɔ a ko kalo 9 ka ca n'i y'a lajɛ Mali ka taabolo fɛ k'a ka dɔgɔ Assimi nungo k'ale tɛ tɛmɛ kalo 9 kan nka min ye Yusufu ye a ko k'an kana bɔgɔ siɲɛ ka kɛ bin kan dɛ baara mun bilalen bɛ ka Assimi ma kɔnɔ k'a tɛ se ka kɛ kalo 9 fasiriba ko Assimi dun y'i kan di malidenw ma kalo 9 n'a ma se ka kɛ n'o ye o tuma o bɛna kɛ cogo di a ko ɲininkali tun bɛ yen fasiriba ko a ko n'i y'a lajɛ Yusuf Kulubali a ko gɛlɛya tun bɛ CNSP kɔrɔlen ale ni M5 RP ni ɲɔgɔn cɛ a ko kun ye kunun ye bi gɛlɛya banna min bɛ bi o de ye tigɛ di ɲɔgɔn ma ye a ko n'i y'a lajɛ hali bi sɔrɔsi minnu ye fanga yɛlɛma kɛ karamɔgɔ dɔ bɛ tun gɛlɛya b'u ni maa caman cɛ a ko o gɛlɛyaw la naamu ji dɔɔni min dɛ o bɛ bɛn mun b'i la bi kɛ t'u ka jugu fo ka dama tɛmɛ Jimi fo k'a dama tɛmɛ Jimi ji dɔɔni bɛ min sisan ami karamɔgɔ dɔ bɛ tun fasiriba ko a ko n'i y'a lajɛ CEDEAO ɲɛmaw ye min boloda Mali ka k'a bɛ maa siran sabu u y'an dulon ka b'u ka tɔn kɔnɔ a ko Union africaine fana y'an dulon ka b'u ka tɔn kɔnɔ a ko olu ka an dulonni min filɛ nin ye a ko Faransi nɔbɔ fana na koyi a ko siga kɔni tɛ kɔnɔ a ko e ko min ye Emmanuel Macron ye a tɛ sɔn k'a fɔ k'u datugu an ɲɛ de a ko n'an sigilen bɛ an ka wuli an k'an jɔ n'an wulilen don k'an jɔ karamɔgɔ dɔ bɛ tun an k'an cɛsiri an ka boli a ko min bɛ Mali ɲɛ ko ɲuman tɛ dɛ n ka muso ko ɲɛnabɔra tɔ ye wari ko ye karamɔgɔ dɔ bɛ tun nafolo fɛn fɛn kan ka don kalafili ko la maa minnu kan ka don jigiya kɔrɔ Mali ye karamɔgɔ dɔ bɛ tun ko ni Ala ma kunnaja nin bɛɛ bɛ n'i ko don Mali la k'an kelen bilalen to an d'a ma kunnafoni filɛ nin ye an ye min bɔ soir de Bamako kɔnɔ Mayimuna Dumuya ale ka sɛbɛnni don Jabate ne bɛ n keleku bɔ ni sɛbɛn min n'u k'a ma info matin sɔgɔmada la kunnafoni sɛbɛnni kɛbaa de ye Bertin Dakuwa Bertin ko i k'a dɔn jɛrɛjɛkulu min n'a sigira i k'a dɔn ɲɔgɔn janfa ani ɲɔgɔn jalaki
politique kan bɔjabato o jɛrɛjɛkulu n'a fɔra ko da kolon dira ko filenkolon di o ti maa kamana guwan hali jɛkulu min n'u k'a ma ko EPM bɔjabate i k'a dɔn EPM a kɛra n ɲininka awa an kun y'a dɔn a bi kɛ tan bɔjabate kelen parti politique fɔ farala ɲɔgɔn kan ni ka RPM dɛmɛ Ibrahim Boubacar Keita ka fanga f'a ka kɛ kelen ye bɔjabate o jɛkulu k'o de ma ko EPM da kolon dira k'a filenkolon di kelen bɔjabate k'a dɔn Boubacar Keita n'a jɛɲɔgɔnw i k'a dɔn u ta kɛra makariko ani hinɛtɔ ko sɛbɛnnikɛla ko a ko n'i y'a ta k'a lajɛ min ye Alliance Ensemble pour le Mali bɔjabate i k'a dɔn docteur Boubacar Keita nin bɛɛ lajɛlen tun bɛ jɛkulu kelen de ko fɔ jɛkulu min n'a n'o turulen bɛ Ibrahim Boubacar Keita la fanga ka di a don i k'a dɔn fanga bɛɛ IBK de nagakɔrɔ o tuma an ka jɛkulu sigi min bɛ se k'a dɛmɛ a ka baara la i k'a dɔn an yuru na dɔɔnin sɔrɔ bɔjabate i k'a dɔn ko in laban dakolon dira a filenkolon dira hali u ma san bɔ sɛbɛnnikɛla ko a k'i k'a dɔn k'a fɔ min ye sɛbɛnni ye ani ŋanajira Alliance pour la République APR bɔjabate i k'a dɔn olu ye lettre kɛ lettre min b'a jira k'a fɔ u y'u ko dɔn a jɛkulu in na bɔjabate i k'a dɔn lettre o kɛra ka dangi ɲininka Adima PSG ta kan o kɛra ka da Asuma ta kan bɔjabate nin tɔnjɛkulu fɛn fɔ bɛ yen nin bɛɛ lajɛlen ye lettre kɛ u ka lettre kɔnɔna ko Boubacar Keita anw de faralen ɲɔgɔn kan don dɔ tɛmɛna an ye jɛkulu min sigi jɛkulu in kun dabɔlen don Ibrahim Boubacar Keita dɛmɛni na nka an bɛ don min na ko bi jɛkulu in sigi kun min kun b'a la ani ɲɛtaa min kun b'a la a n'a tun b'a ka dabali min tigɛ o don kɛlɛ ni bi kɛlɛ tɛ kelen ye wa o don sira ani bi sira tɛ kelen ye o tuma anw y'an yɛrɛ ta bɔjabate k'a dɔn sendonjilama na maa min kɛ bozo ye n'i y'i sen fila sama ka bɔ i na k'i yɛrɛ ma hɔrɔn ye bɔjabate nin tɔnjɛkulu belebeleba in a kelen kelenna bɛɛ lajɛlen sama ka bɔ ayiwa RPM bolo i k'a dɔn RPM kɔni a tora kelen na sɛbɛnnikɛla ko an bɛ don min na ko bi bɔjabate k'a dɔn awa politique ye nin ye i k'a dɔn diinɛ ko tɛ maa ko tɛ bɔjabate i k'a dɔn awa niyɔrɔ ko ni sɔrɔ ko don bɔjabate i k'a dɔn waati dɔw bɛ kɛ n'an ka jɛkulu n'a bɛ kɛ sababu ye an bɛɛ lajɛlen ka nɛmu kɛ i k'a dɔn an bɛ fara ɲɔgɔn kan ka kɛ cɛ kelen ye nka n'a tigɛra k'a fɔ k'a tɛ tugu bɛɛ lajɛlen bɛ yɛrɛ ta bɔjabate wa an bɛ don min na ko bi EPM a dakolon dira k'a filenkolon di bɛɛ lajɛlen taara i ta damafa nin kun ye sɛbɛn ye Bertin Dakwa ka sɛbɛn don an ye min bɔ ayiwa info matin kɔnɔ sɔgɔmada la kunnafoni karamɔgɔ dɔ bɛ tugura ne bɛ n tigɛ ta le combat hali bi min ye tosira tɔ ye an ka guwan sabu min ye le combat ye Ibrahima Sanogo karamɔgɔ dɔ bɛ tugura ale fana sigilen b'o kuma kelen kan a ko n'i ye ko taabolo lajɛ berelikɛla misi ma n'i pan berelikɛla kunna karamɔgɔ dɔ bɛ tugura i bɛ wele ko cɛ sonsorolen ayiwa RPM bolo i k'a dɔn RPM kɔni a tora kelen na sɛbɛnnikɛla ko an bɛ don min na ko bi bɔjabate k'a dɔn awa politique ye nin ye i k'a dɔn diinɛ ko tɛ maa ko tɛ bɔjabate i k'a dɔn awa niyɔrɔ ko ni sɔrɔ ko don bɔjabate i k'a dɔn waati dɔw bɛ kɛ n'an ka jɛkulu n'a bɛ kɛ sababu ye an bɛɛ lajɛlen ka nɛmu kɛ i k'a dɔn an bɛ fara ɲɔgɔn kan ka kɛ cɛ kelen ye nka n'a tigɛra k'a fɔ k'a tɛ tugu bɛɛ lajɛlen bɛ yɛrɛ ta bɔjabate wa an bɛ don min na ko bi EPM a dakolon dira k'a filenkolon di bɛɛ lajɛlen taara i ta damafa nin kun ye sɛbɛn ye Bertin Dakwa ka sɛbɛn don an ye min bɔ ayiwa info matin kɔnɔ sɔgɔmada la kunnafoni karamɔgɔ dɔ bɛ tugura ne bɛ n tigɛ ta le combat hali bi min ye tosira tɔ ye an ka guwan sabu min ye le combat ye Ibrahima Sanogo karamɔgɔ dɔ bɛ tugura ale fana sigilen b'o kuma kelen kan a ko n'i ye ko taabolo lajɛ berelikɛla misi ma n'i pan berelikɛla kunna karamɔgɔ dɔ bɛ tugura i bɛ wele ko cɛ sonsorolen a ko kunu wa bɔ tabila diɲɛ sɔgɔmada caman ye n'i ye mankan politique la karamɔgɔ i ye nin fɔ an ye foyi tɛ ni wariko tɛ wariko in dɔrɔn de don baraji t'a la dubabu t'a la foyi t'a la n ka kɛ fɛn ye dɔrɔn wa fɛn ko kɛlɛ de filɛ ni bɔ y'a bila jɔnni fa b'a ta ni ko cɛkɔrɔba a bɛ jɔn bolo bi ni bɔ y'a bila maa fa t'a ta nka anw dɔgɔnin n'a ta o ye tiɲɛ Ajibu Goyita o n'a ta o ye tiɲɛ karamɔgɔ dɔ bɛ tugura fasiriba n'o ye Sanogo ye a ko siga tɛ min na min ye Boubacar Keita ye a tora kelen na a bara ta Boubacar Keita ladiri don kankelentigi don Ibrahim Boubacar Keita a b'a nɔfɛ hali sini karamɔgɔ dɔ bɛ tugura nka u ni maa minnu tun y'u bolo di ɲɔgɔn ma maa minnu tun bɛ u ye kalenkan siɲɛ karamɔgɔ dɔ bɛ tugura fo finibɔ fo nɛrɛbɔ k'olu taara u taara u ma taa dɔwɛrɛ la wari di ten bilen fanga t'u bolo bilen karamɔgɔ dɔ bɛ tugura u bɛ t'u kɔ mun na fasiriba ko maa fɔlɔ min yɔlɔni ka bɔ tɔn kɔnɔ o de ye Adima PSG ye olu kɔni y'u ka démission sɛbɛn k'o di a ko olu tɛmɛnen kɔ Asuma CP premier ministre kɔrɔ n'o Sumaworo Bube Mayiga ye ale fana y'a tigɛ nɔ bila kɛ ni k'o di a ko o fana tɛmɛnen kɔ ka bɔ
ye Umar Ibrahim Touré karamɔgɔ daba tun kɛra APR ale fana ka tigɛ nɔ bila kɛ k'o di koso n'i y'a lajɛ nin bɛɛ ko karamɔgɔ daba tun kɛra kunu tiɲɛ ani bi tiɲɛ ko kelenw tɛ o tuma kunu u tun bɛ tiɲɛ mun kunna o tiɲɛ banna bi fana tile o ye tiɲɛ wɛrɛ ye o tuma Amina ko mun b'ulu la ŋaniya mun b'ulu la politique ko ni Mali ko la karamɔgɔ daba tun kɛra k'ulu tɛna se k'o kɛ EPM kɔnɔ o tuma yanni olu ni EPM maaw bɛ fɔ ɲɔgɔn kɔ u k'u yɔlɔ ni k'u ka hakilina baara kɛ politique baaraw ye Fasiriba ko karamɔgɔ daba tun kɛra EPM tɔ tora maa joli ye ko k'a banna ka ban maa tɛ bilen Tereta a n'a teriw u ka dute mignons n'u ye min ye don min na o don n'u yɛrɛ ma min ye don min na a banna EPM kɛra fala ye karamɔgɔ daba tun kɛra sɛgɛ kɔni tɛ na nin ma bali malidenw na sabu min ye politique baara ye o ye nin ye u bɛ tigɛrɛ fɔ k'i layɛlɛ sanfɛ u bɛ tigɛrɛ fɔ k'i lajigin duguma maa o maa bɛ tugu ko foyi tɛ wariko don n'u ye dunda wɛrɛ y'i nɔfɛ n'u ye suma i kɔ karamɔgɔ daba tun kɛra u bɛ boli ka na Asimi k'i tɔgɔ dɔn dɛ maa kelen min tun bɛ EPM na u bɛ nale dɛ ka jɛ ka dun kɔni n'a banna fɛnɛ u bɛ Asimi fila kɔ kan ka taa u k'u tɔgɔ dɔn dɛ kunnafoni filɛ nin ye an ye min bɔ le combat kɔnɔ a ka bi bɔli don Djekafo k'a ka feerefɛnw lakodɔn nɛgɛ kanɲɛ 12 sera Bamako k'a fɔ jiginɛw ka bonyamasegin bɛ aw ye karamɔgɔ n balan tɔgɔ bɛ di Bɔjɔbɔtɛ ne bɛ n keleku min kɔni sɛbɛn ye sɛbɛn min n'u k'a ma 22 septembre yɛlɛma hɔrɔnya don o don AM Touré nin y'a ka sɛbɛn ye Bɔjɔbɔtɛ k'a dɔn politique min ye jamana jɔyɔrɔ ko ye bɛɛ lajɛlen kɔni kelen bɛ ka wuli ka jɔ bolo da bɛɛ lajɛlen ko dɔ ka d'a ma Bɔjɔbɔtɛ i k'a dɔn diinɛ bolofara min b'an ka jamana kɔnɔ k'u ma ko hamalis min ye chaque maaw la a tiɲɛ tabaw i k'a dɔn n'a denkɛ ye awɔ ɲɔrɔ surukɛ Buye ka ayiwa jɛkulu Bɔjɔbɔtɛ i k'a dɔn olu de ye dunikɛla kibarumaw wele Bɔjɔbɔtɛ k'a dɔn ka kunnafoni di kɛ sɛbɛnnikɛla ko a ko association min ye Ahamawiya Tijaniya min ye awɔ n ɲininka Muhamadiya Bɔjɔbɔtɛ i k'a dɔn k'o de ma AHTM diinɛ bolofara don Bɔjɔbɔtɛ olu ka kulekan bɔra kulekan min bɔra Bɔjɔbɔtɛ k'a dɔn u ye dunikɛla kibarumaw wele alamisa don ni ka kunnafoni di kɛ Bɔjɔbɔtɛ kunnafoni di k'u b'a kɛ ni Buye ka yamaruya ye a kɛra Ismaila Darame Toala Zavia min bɛ ɲare la ɲɔgɔn kun bɛ n kɛra ye Bɔjɔbɔtɛ sɛbɛnnikɛla ko min ye awɔ kɔrɔfɔ ye ani beretigi Bɔjɔbɔtɛ k'a dɔn a ye banba kuma min kan kosɛbɛ o de ye Mohamed Ould Cheikhna min ye awɔ hama wula n'u k'a ma ko Buye Bɔjɔbɔtɛ k'a dɔn olu bɛ kuma n'u ka yamaruya ye sabula o de y'u yamaruya o de y'u ci Bɔjɔbɔtɛ k'a dɔn u ye mun de kofɔ u y'a jira k'a fɔ olu ka nin bolofara in nin ye diinɛ bolofara sinsinlen ye min ni fangaba b'a la ni barikaba b'a la Bɔjɔbɔtɛ k'a dɔn munna jamana kɔnɔ awɔ ɲɛdɔnniya bi k'u la ɲɛdɔnniya ye jumɛn ye n'a fɔra ko kobaw walima jamana sinsin berew olu ka sugandi walima awɔ olu ɲɛkafɔ Bɔjɔbɔtɛ k'a dɔn u tɛ ɲininka u tɛ taa bonyada Buye ka nin kɔni min ka kɛ ɲɛdɔnna baden wa olu tɛ jɛn n'o ye Bɔjɔbɔtɛ k'a dɔn kɔsɛ in na u ye jɛkulu dɔ sigi ko min ma comité d'orientation stratégique maa 50 Bɔjɔbɔtɛ k'a dɔn maa sugu bɛɛ lajɛlen b'a la o kun tɛ dɔwɛrɛ jamana i k'a dɔn camancɛ faga in kɔnɔna na hakilina minnu kan ka taa jamana a ŋaniya yɛrɛ la ani minnu ye ko ɲuman ye ani jamana bɛ bɔ dingɛ kɔnɔ Bɔjɔbɔtɛ k'i k'a dɔn u sina ka taa nin jɛkulu in ka maa 50 sugandi u ma Buye ɲininka u m'u sara Buye la Bɔjɔbɔtɛ Haut Conseil islamique fana u m'olu ɲininka u m'u sara u la min ye nin jɛkulu in ye u y'a jira k'a fɔ hakaja u tɛ jɛn n'o ye o tuma min kɔni ye wulikajɔ ani taasi ye olu y'o kɛ sa Bɔjɔbɔtɛ k'a dɔn kɔrɔfɔ in kɔni bɔra maa min da o tɔgɔ de ko Usumani Sanɔgɔ kɔni a ye kuma sɛbɛkɔrɔ fɔ a ko ɲɔrɔ sirifukɛ Bɔjɔbɔtɛ k'a dɔn a jɔra ka bɔ jamana in i k'a dɔn a ɲɛ t'a la kosɛbɛ kɛlɛ ma kɛ jamana yiriwali la walima jamana ɲɛ t'a la maanifin tɛ kuma don min o don de ye Buye kuma don ye Bɔjɔbɔtɛ k'a dɔn ni bɛɛ lajɛlen da bɛ bara kɔnɔ ale bɛ se ka kuma a ko i k'a dɔn damada kama Buye ka jɛkulu u man ka to kɔfɛ jamana joli la Bɔjɔbɔtɛ k'a dɔn Buye yɛrɛ nin kuma in fɔ siɲɛ caman k'a fɔ u tɛ maa bonya u tɛ bonya da maa kan Bɔjɔbɔtɛ nɔtɛ min kɔni ye ayiwa comité d'orientation stratégique o jɛkulu sigili kɔni i k'a dɔn silamɛ diinɛ mɔgɔw
kan ka don a la sabula jamana sinsinni a b'o de ko fɔ ani jamana ɲɛta ni bɛnkan kɛra walima wulikajɔ kɛra n'u taar'o kɛ n'o ma kɛ maa wɛrɛ ayiwa n'o ma kɛ silamɛw olu ningafɛn ye a naba laban gɛlɛya bɛ na u dun ye kɛlɛ caman kɛ u y'a ɲini fana k'a fɔ ko conseil Bɔjabate k'a dɔn fana ka wele min ayi Seyidu Usumani Madani Serifu Ayidara Bɔjabate k'a dɔn jɛkulu in kun man ka sigi abada n'u ma taa ɲininka a ka tilata la nka a mana tigɛ Dawuda da la Bɔjabate i k'a dɔn min kɔni ye ayiwa Usumani sa nɔgɔ ye n'ale de ye jɛkulu in ka ɲɛmaa ye dontigɛla kibarumaw i k'a dɔn ale de tun bɛ k'u ladɔnniya a kɛra Ismaila Dramé Toala Javiya ɲare la a y'a jira k'a fɔ waati bɛna u bɛn'u se jira ni k'a jira k'a fɔ u fana bi yan u fana ni ɲininkali ka kan u fana ni saranan ka kan Bɔjabate k'a dɔn bonya ka taa du karamɔgɔ ba kan min ye buye ye nin kun ye sɛbɛnni an ye min zalo ka bɔ 22 septembre kɔnɔ yɛlɛma hɔrɔnya don karamɔgɔ dɔ bɛ tun ne bɛ n tɛgɛ don ko kura l'indicateur de renouveau fasiriba n'o ye Adama Jabate Adama Jabate ko karamɔgɔ dɔ bɛ tun min ye bamancɛ wale an ka jamana in kɔnɔ brigade fluviale de Bamako karamɔgɔ dɔ bɛ tun k'u ye bolo ta ka da bamanci maa 7 kan fasiriba ko a ko n'i y'a lajɛ Mali gendarmerie nationale karamɔgɔ dɔ bɛ tun a ɲɛmaya bɛ maa min bolo directeur général o de ye colonel major Esamu Mengoro Jakite a ko Esamu Mengoro Jakite kabina nana gendarmerie kunna karamɔgɔ daba tun a ka wulikajɔ ye mun ye o de ye danaya mun bɛ gendarmew kan ko danaya u ka minɛn fa gendarmew bɛ Mali fan o fan kɔnɔ karamɔgɔ daba tun bɛɛ lajɛlen k'i jeniyɔrɔ fa a ko u ye bolo ta ka da bamanci ninnu kan waati min na o de ye kari tɛmɛnen n'o bɛnna mai kalo tile 23 ka taa bila ntɛnɛn don mai kalo tile 24 su karamɔgɔ daba tun 3 heures du matin o kuma k'u wulila u ka cɛ don ni ka gɛlɛnkɛ da gɛlɛnkɛ dara mun fɛ karamɔgɔ daba tun n'i y'a lajɛ kulekan de bɔra kulekan bɔra yɔrɔ min na o de ye Turela n'i y'a lajɛ min kɔni ye Sanukɔrɔba marabolo la karamɔgɔ daba tun o bɛ maa dɔw de kɔni bɛ yen n'olu ye bamanciw ye baara kɔni t'u la bamancɛ wale kɔ karamɔgɔ daba tun olu de filɛ ka maramafɛnw ta u ye maramafɛnw ta min ye babolo mun bɛ ni ka ba tigɛ karamɔgɔ daba tun ni k'u to kurun kɔnɔ tuma min na u sinna ka mugu ka wuli ten min kɔni ye kurun kɔnɔ mɔgɔw ka taa bila danganamɔgɔw la karamɔgɔ daba tun kulekan kɔni tigɛ ma don la maaw de filɛ ka kule ni k'u bolo ta ka da u kun mun de bolo dara bamanciw de b'an cɛla jadisiw de b'an cɛla karamɔgɔ daba tun maa minnu ka baara don faso malidenw don o kuma ka min kɔni sigidala denmisɛnw yɛrɛ ye minnu ye hakilinajugu ta olu don fasiriba ko karamɔgɔ daba tun min ye ni maa jugu ninnu ye maa minnu kɔni o kɔni tun b'u ɲɛ karamɔgɔ daba tun i b'a ye k'a fɔ o ye denmisɛnnin galabu dumanw ye nin denmisɛnnin galabu dumanw tɛ dɔwɛrɛ ye sigida denmisɛnninw kɔ karamɔgɔ daba tun ni ka ɲagami don sigida kɔnɔ fasiriba ko kunnafoni kɔni mɛnnen gendarmew fɛ n'o o ye sous-lieutenant Musa Jalo brigade fluviale ale n'a ka cɛdon wulila ni ka taa kɛnɛ kɔnɔna la u selen kɛnɛ kɔnɔ karamɔgɔ daba tun u jɛɲɔgɔn baarakɛla minnu bɛ yen u ye bonya ta ka da bɛɛ lajɛlen kan ni k'u ka baara boloda u ka baara in ma kɛ dɔwɛrɛ ye mankan min tun bɛ n'a bɔra denmisɛnninw yɔrɔ karamɔgɔ daba tun n'u si b'a daminɛ san 21 ka taa bila 28 na o kuma u ye bolo ta ka da maa 7 kan yɔrɔnin kelen fasiriba ko karamɔgɔ daba tun n'i y'a lajɛ bolo tara ka da maa 7 min kan karamɔgɔ daba tun maa fɔlɔ o kuma ale minalen kunna ale kɔni ye tiɲɛ fɔ a ye tiɲɛ mun fɔ karamɔgɔ daba tun o de ye ale kelen tɛ ka nin baara in kɛ koyi jɛɲɔgɔn wɛrɛ bɛ ale la jɛɲɔgɔn minnu bɛ u ka bila ale ɲɛ a bɛ taa bɛɛ lajɛlen yira kelen kelen fasiriba ko min kɔni ye bamanci ninnu ye o kuma u ka jɛɲɔgɔn u bɛ marabolo min kɔnɔ o de ye Farabana ale ni Kure Mali fasiriba ko Farabana Kure Mali ka taa bila Turela u bɛ munumunu ni fiyɛfiyɛw de kɔnɔna la o kuma min ye bamanciw ye karamɔgɔ daba tun u bɛ sira da maaw ɲɛ k'u ka moto minɛ u la u bɛ sira da maaw ɲɛ k'u ka wari minɛ u la u bɛ sira da sanubɔla minnu bɛ Turela karamɔgɔ daba tun u kɛmɛ ka sanu minnu minɛ k'a bɛɛ lajɛlen salo ka b'u bolo a ko an bɛ don min na ko bi min kɔni bamanciw ye u yelen o kuma ko fɛn caman yer'u kun fasiriba ko karamɔgɔ daba tun ko min bɛ fɔ nin ko in na o de ye min kɔni gendarmerie nationale ale ɲɛma a ye danaya ta ka da maa minnu ka karamɔgɔ daba tun ko maa si ma ɲinɛ i ka baara kɔ o kuma ko baara bɛ ka k'a kɛcogo lakika la o kuma yaasa gendarme ka baara ka k'a lakika la fo dugudenw ka bilasirali kɛ o kuma min ye bilasirali ye n'i ye tiɲɛnikɛla ye karamɔgɔ k'i k'a ko fɔ
wa fasiriba ko a ko maa fɔlɔ min sa ni bolo tara ka daw kan o de ye MS ye MS ale de kɔni y'u ka ɲɛmaaba ye ale de kɔni minɛlen karamɔgɔ daba tunkara k'a ye tiɲɛ bɛɛ lajɛlen bɔ a da kɔnɔ o tuma min kɔni ye marifa minnu yer'u bolo ka taa bila marifakisɛ minnu yer'u bolo ale ni kɛlɛkɛminɛ tɔ minnu fɛn fɛn yer'u bolo karamɔgɔ daba tunkara an bɛ don min na ko bi u bɛ mara kɔnɔna la o tuma min ye u ka nin baara jugu in u ni jɔn ni jɔn da bɛ janfa la o tuma u ka nin baara jugu in jɔn de bɛ k'u dɛmɛ karamɔgɔ daba tunkara ko maa saba kɔni olu bɛ bolola ka ban kunnafoni filɛnin ye an ye min bɔ indicateur de haut niveau kɔnɔ Adama Jabate ale ka sɛbɛnni don. Jabate n bɛ bɔ ni sɛbɛn ye sɛbɛn min n'u k'a ma la lettre du peuple. O don jamanadenw ka bataki. O don Jabate i k'a dɔn mɔɔ b'an kan i k'a dɔn maa wɛrɛ b'an kan Jabate an yɛrɛ dama bɛ ɲɔgɔn kan ni Ala ma jan kɛ an na ɲɔgɔn dun k'an ba pewu. Jabate jɔnni de b'a fɛ ka gɛlɛya don 16e na Jabate i k'a dɔn 16e a n'a président Mohamed Sherifa Aidara jɔnni de b'a fɛ ka kulubo kalaba don a wa 16e na Jabate a k'i k'a dɔn min ye jamana in ye nin di banna kabini diɲɛ kunugo nin bi fɔ 16e a bi sigi don min Jabate k'a dɔn bɛɛ lajɛlen ko ninnu kɔni ye catiri bɔla ye sabula nin di tɛ taa yɔrɔ jan Jabate k'a dɔn Mohamed Sherifa Aidara a ye wulikajɔ boloda ka wulikajɔ boloda Jabate k'a dɔn bi jamana 50 walima jamana 48 min ye wulikajɔ ni cɛsiri ye Jabate k'a dɔn 16e a b'i sɛbɛ kɔrɔsɔ sɛbɛnnikɛla ko Jabate ko mana ja ka ban tigi bi caya min ye Mohamed Sherifa Aidara ye Jabate k'a dɔn a ye wele dakɛ tile 2 in na min ye awa kunnafoni di ka se k'o kɛ Jabate awa maa min bi kunnafoni di kɛ 16e yɛrɛ kɔnɔ o t'a dɔn ko Bamusu Buye Sise o bɛ CNT la n'o ye député bulon ye Jabate k'a dɔn ale fana kun ye kumatigi ye a ko Jabate k'a dɔn diɲɛma k'a dɔn diɲɛma ka bɔ a kalama 16e ma tila fila tɛ kelen don Mohamed Sherifa Aidara ye min ɲɛmaa ye olu bɛɛ de b'o la i k'a dɔn olu Amerikikaw olu Faransikaw olu bɛɛ de b'o la maa min nana tile 2 in na ka na kuma wɛrɛ fɔ Jabate i k'a dɔn kuma kɔni a ye min dig'a to tigɛ bin na Jabate k'a dɔn a ɲɛna dɔn sabula kiiribulon i k'a dɔn na wulikajɔ boloda a ko a bɛ waati bɔ mɔɔw y'a kɔlɔsi min ye nani jugu ye min ye kunnafoni jugu ye i k'a dɔn kelen bɛ k'o cari fa bɛɛ lajɛlen la wa ni ka ɲɛsin Mohamed Sherifa Aidara ma k'a ye mun de kɛ Jabate k'a dɔn dɔwɛrɛ tɛ maa ko cɛ dɔ bɛ yen a tɔgɔ ye ko Bayide Daramɛ Bayide Daramɛ ani dɔw faralen bɛ ɲɔgɔn kan Maro Daramɛ tɔgɔ dɔn Kande Sidibe Idirisa Sangare u k'a ma ko Lora Jabate ninnu de filɛ ka fara ɲɔgɔn kan i k'a dɔn karabu ani ŋanamu yɛrɛ la sabula jajugu min n'a siriliw fɛ awa 16e Faransi bolofara la Jabate Faransikaw de y'u gɛn Mohamed Sherifa Aidara m'u gɛn u ka conférence senfɛ u ka ɲɔgɔn ye senfɛ a dɔnna k'a fɔ u ye jalaki kɛ u ye sariya sɔsɔ kɛ o tuma olu bɛ bureau min na o ye Faransikaw y'u gɛn kabini u gɛnna o don sa min ye Bayide Daramɛ n'a tɔw u y'a ɲini cogo bɛɛ lajɛlen la 16e sa n'anw gɛnna o tuma a tɛ kɛ 16e bilen an n'a ti an na fɛɛrɛ bɛɛ kɛ k'a dakolon di ka filenkolon di Jabate k'a dɔn u nana wulikajɔ boloda min ye mankan ye mankan min n'o ye nani ani tɔ tiɲɛ k'o ta fɔlɔ ka Mohamed Sherifa Aidara sɛgɛrɛ sɛbɛnnikɛla ko Mohamed Sherifa Aidara o kunkolo b'a kan na a ma kuma a m'u jaabi Jabate a ko i b'a ye k'a fɔ kabini san 2015 16e sigili senga Jabate maliden bɛɛ lajɛlen b'o dɔn bɛɛ lajɛlen ko cɛ in kɔni a ka cɛsiri ni wulikajɔ a dɔnna Jabate kuma min Mohamed Sherifa Aidara bɛ kɛlɛ la min na maliden minnu bɛ jamana kɔ kan olu ka se ka carte d'identité sɔrɔ Mohamed Sherifa Aidara bɛ kɛlɛ la passeport ka se ka nɔgɔya malien minnu bɛ jamana kɔ kan u ka hɛrɛ ni baden caman sɔrɔ jamana ka se k'i ɲɛsin u ma o waati kelen de ninnu bɛ wulikajɔ boloda la k'a fɔ u na 16e dakolon di ka filenkolon di i n'a fɔ 16e sigili baara o baara kɛra a fɛ a wari bɛɛ bɔra u yɛrɛ dama dekun 2015 ka bila 2020 na Jabate dɔrɔmɛ kelen jamana m'a d'u ma $656 Jabate i k'a dɔn n ka jamana ka di n ye kalo $1,000,000 ani $1,30,000 Mohamed Sherifa Aidara n'a jɛɲɔgɔn u b'o de don 16e na u ka baaraw ni taamaw ani hakilina min b'u la Jabate nka i k'a dɔn dusumango tɛ fa tuguni na sabula yanni to suma cɛ u bɛ wuli Bayide Daramɛ a n'a jɛɲɔgɔn Jabate i k'a dɔn hakilina caman b'u la an gɛnna ka bɔ Faransikaw fɛ yen an dɔw yɛrɛ nɔfɛ bilen koyi o tuma an na fɛɛrɛ kɛ Mohamed Sherifa Aidara a ka tɔn yɛrɛ de k'a bulugu ni k'a bɛɛ lajɛlen tiɲɛ Jabate i k'a dɔn awa hakilina wɛrɛ bɛ Bayide Daramɛ na sabula Bayide Daramɛ i k'a
dɔn parti politique dɔ bɛ yen min kɔni ni t'o labilen o parti politique salen don ni n sera ka wulikajɔ boloda min ɲɛsɛ dɛmɛ ye k'a ko ɲaami ka taa don o parti politique la wulikajɔ ni cɛsiri bolo ka faama sigi natɔ an na jɔyɔrɔ sɔrɔ bɔ jabate i k'a dɔn o damada de bɛ Bayidi Daramɛ kɔnɔ bɔ jabate n'o tɛ mun b'a bila nin ko in na sɛbɛnnikɛla ko a ko i k'a dɔn a fanga ye dakan ye masakɛya walima i k'a dɔn jɔyɔrɔ sɔrɔ dakan don bɔ jabate nka cɛsiri ani wulikajɔ o bɛ sɔrɔ hadamaden bolo la Bayidi Daramɛ i k'a dɔn faransikɛw fɛ yen sɛbɛnnikɛla ye min fɔ ani Mohamed Cherif Haidara u y'u da don kuma min na Bayidi Daramɛ i k'a dɔn a bɛ faransi nɛ ka di a bɛ sɛbɛnni dɔn bɔ jabate i k'a dɔn min ye baara ye baara jɔlen yɛrɛ tɛ Bayidi Daramɛ bɛ min na koyi sɛbɛnnikɛla ko a bɛ balo fɛn min na i k'a dɔn tubabuw fɛ yen n'i ye den wolo bɔ jabate olu bɛ wari nin d'i ma kalo u k'o di ma allocation familiale a bɛ balo fɛn min na o y'o ye o fɛn o fɛn n'o bɛ se ka kɛ sababu ye min b'a to ale bɛ wari sɔrɔ bɔ jabate i k'a dɔn a bɛ kari ka don la ni fanga ye wa i k'a dɔn a bɛ maa caman de hakili bayɛlɛma sabula ko in bɛ daminɛ kuma min maa caman de tun b'a nɔfɛ nka faamuyali nanen bɔ jabate sabula mɔgɔw nana dɔn k'a fɔ nkalon caman bɛ ko in kɔnɔ olu bɛɛ lajɛlen y'a kɔ bila bɔ jabate nka hali bi n'a ka bi n'a ma don kaso yɛrɛ la ko in yɛrɛ de a t'a dabila a ko n'i ko ta k'a lajɛ min ɲɛsɛ dɛmɛ ye bɔ jabate i k'a dɔn a tɛ fara parti kan a ka baara tɛ politique ye Mohamed Cherif Haidara y'o fɔ bɔ jabate olu nakun ye ayiwa jamanaden minnu sigilen bɛ jamana kɔ kan bɔ jabate k'a dɔn olu dɛmɛni n'a sɔrɔla o kɛra malidenw de b'o fɔ n'o fana ma kɛ malidenw b'o fɔ bɔ jabate n'o tɛ congrès min kɛra Mohamed Cherif Haidara n'a kɛra président ye a don ministre tun bɛ yen ambassadeur caman de tun bɛ yen bɔ jabate bɛɛ lajɛlen nin sɛbɛntiya sɛbɛnnikɛla ko i k'a dɔn mankan wɛrɛ min bɛ o logo ko kuma ye n'o y'u ka tamasiyɛnw n'a nɔtaw bɔ jabate a ko i k'a dɔn ale tɛ kuma sabula sariyatigiw bɛ nin ko in dɔn ka tɛmɛ bɛɛ lajɛlen kan réseaux sociaux bɔ jabate k'a dɔn u kɔni y'u se k'o ka kosɛbɛ nka kuma tiɲɛ ye min ye yanni hali Bayidi Daramɛ ka na yan min ye a bɔ gouverneur ye ani ministre ye olu bɛɛ lajɛlen lɛtiri caman e tɛ se ka kuma 16e to a la ni faransikaw fɛ yen dun i k'a dɔn i gɛnna ka bɔ o bureau de la i bɛ kuma ye nka min ye a bɔ 16e national ye i da t'o la sabula i t'o maa ye sɛbɛnnikɛla ko a ko nin ko in damada don maliden kɔni bɔ jabate mɔgɔw bi jɔrɔ ka jɔrɔ jamana na nka hali bi n'a ka bi dɔw kɔni bɛ yen n'u ma wulikajɔ yɛrɛ de boloda ka fɛn dɔ dakolondi u ni tɛ lafiya o kuma wɛrɛ bɛ ko in jukɔrɔ bɔ jabate k'a dɔn sabula ayiwa min ye ayiwa minisiriso min n'a bɛ maliyɛnw kunna minnu bɛ jamana kɔ kan olu kelen bɛ ka ŋaniya caman desiri bɔ jabate sabula sariya kuraw bɛna bɔ maa o maa b'a la k'e de bɛ tɔn na tɔn min n'o bɛ maliyɛnw de ka kudumu kɔnɔ minnu bɛ jamana kɔ kan bɔ jabate k'a dɔn sariya kura bɛna ta i tɛ se ka kɛ Bamakɔ sigibaa ye k'i bɛ maliyɛnw ka kuma fɔ e tɛ se ka kɛ sigibaa ye Mali kɔnɔ maliyɛn minnu bɛ jamana kɔ kan k'i b'olu ka kuma fɔ o statut kuraw an'o sariya kuraw o kelen bɛ ka dɔw sɛbɛn kɔrɔsira bɔ jabate o siranni de n'a bɛ ni sababu caman ye sabula dɔw bɛ yen maa to an ma fɔ bɔ jabate i n'a fɔ Haut Conseil des Maliens extérieurs bɔ jabate k'a dɔn dɔw san 10 san 20 u dalen bɛ Bamakɔ yan k'olu ye Haut Conseil maa ye bɔ jabate k'a dɔn damada o maa dɔw fana wulilen bɛ ka taa fara Bayidi kan cɛw n'an k'i dɛmɛ dɛ n'an y'i dɛmɛ n'i sera ka CDM ci n'i y'a dakolondi k'a filenkolondi anw yɛrɛ na kisi bɔ jabate maa bɛ se ka taa fara maa kan cogo di tɔn minnu sigilen bɛ jamanadenw minnu bɛ jamana kɔ kan jɔnni bɛ se ka to tɔn yɛrɛ dakolondi k'o filenkolondi i yɛrɛ ka nafa kama Mali a filɛ dɛ jɔnni bɛ se ka nin kɛ natabaya voilà bɔ jabate a ko i k'a dɔn min ye Camex o de ye tɔnkura ye min bɛna sigi tɔn o tɔn n'a bɛ k'a fɔ ko ayiwa a bɛ maliyɛn lecteurs to a la u bɛɛ bɛna fara ɲɔgɔn kan ka kɛ tɔnba kelen ye u k'o de ma ko coordination des associations des Maliens de l'extérieur bɔ jabate o kuma min fɔlen bɛ o de kɛlen bɛ ka mɔgɔw sɛbɛn kɔrɔsira sɛbɛnnikɛla k'o dun bɛ sigi sabula camancɛ fanga y'a jira k'a fɔ bɔ jabate k'a dɔn to bolofara a cayara kojugu i mana taa Mali kɔfɛ bɔ jabate n'a mɛ segukaw ka tɔn kucalakaw ka tɔn bugunikaw ka tɔn certes nin bɛɛ bɛ se ka kɛ nka bɔ jabate tɔnba kelen min n'o kan ka a tɔgɔ fɔ ka ɲɛsin jamana ma bɔ jabate o kɔni man ka taa kɛ bolofara ni ɲɔgɔn sama ye sabula o tɔn ninnu ka wulikajɔ tɛ dɔwɛrɛ ye maliyɛn minnu bɛ sigiyɔrɔ wɛrɛ minnu na u ka hɛrɛ sɔrɔ bɔ jabate u ka lafiya sɔrɔ n'o tɛ Mohamed Cherif Haidara a n'a jɛɲɔgɔnw bɔ jabate k'a dɔn bolofara min b'u la bi Amérique a dugu 48 wala min ye Amérique ye bɔ jabate k'a dɔn ayiwa Amérique dugu tɛ yen min ye Mohamed Cherif Haidara ka cɛw tɛ yɔrɔ min Nigéria fana ye jamana belebele dugu caman de faralen bɛ ɲɔgɔn kan u k'o de ma état fédéraux bɔ jabate o bɛ nin bɛɛ lajɛlen la sɛbɛnnikɛla ko ayiwa min ye Bayidi Daramɛ a ma segin don o don k'a bɛ taa ayiwa maliyɛnw nɔfɛ jamana kɔ kan min mana d'a kan ni min fɔra ye a n'o mɛn nin kun ye sɛbɛn ye an ye min sɔrɔ ka bɔ la lettre du peuple kɔnɔ jamanadenw ka bataki anti tezarami jumɛn
Tezara. I tɛ ji min fɔlɔ Tezara bɛ e jɔ ji min fɔlɔ n'i y'a sɔrɔ sisan e y'a bɛn fɔ o kuma u tɛ dɔ ka d'i ma o kuma ko maa muso ka Tezara kan kun Djekafo karamɔgɔ dɔ b'a tun kɔrɔ n bala tɔgɔ bɛ di Bɔjibate ne bɛ n bolo bugɔ ka don n bɛ bɔ ni sɛbɛn ye sɛbɛn min n'u k'a ma leyi du Mali maliden ɲɛkisɛ Bɔjibate i k'a dɔn cakɛda min bɛ n'u k'a ma AGTI Bɔjibate i k'a dɔn nin ye cakɛda min kelen bɛ ka sojɔlaw maa minnu bɛ so mɔɔnɔ bɔ maa minnu bɛ dugukolo jateminɛ Bɔjibate u k'o de ma BTP hakaja i k'a dɔn directeur général min bɛ baarakɛyɔrɔ in kunna u k'u t'a fɛ k'a sen sulen bilen cakɛda la ka da a ka kow kan AGT Bɔjibate i k'a dɔn entreprise ani bureau d'étude Bɔjibate minnu ka wuli ka jɔ ni cɛsiri ye foroba baara kɛli ye Bɔjibate i k'a dɔn foroba baara minnu bɛ tali kɛ ka ɲɛsin jamana yɛrɛ a tama ani foroba fɛnw Bɔjibate i k'a dɔn olu b'o de kɛ ni directeur ma bɔ yen ni DG ma bɔ yen AGT la Bɔjibate i k'a dɔn sɔɔni u bɛɛ lajɛlen kɔni bɛ taa chômage la min ye BTP baarakɛlaw ye u nisɔngoyalen don Bɔjibate ka sababu kɛ directeur général min bɛ yen min ye ni san damadɔ in ye a bara ka baara kɛ kɛcogo min na Bɔjibate i k'a dɔn a y'u dusuma kasi fo k'a fɔ k'a to ten yɔrɔ bɛɛ jɔra baara tɛ bilen sugubulo dicogo ani sugubulo kɛcogo nin bɛɛ lajɛlen de ye fiɲɛ ye ala ni ayiwa DG yɛrɛ ka kɔnɔsulu kolenya fɛ a bɛ ne ka san 5 bɔ Bɔjibate i k'a dɔn sugubulo walima baara kɛcogo ɲuman AGT la a gɛlɛyara Bɔjibate i k'a dɔn a wasugu ye bulo n'a ma ɲɛ k'a bi kɛ Bɔjibate maa minnu b'a nafolo di olu yɛrɛ kamana gwana sabula cɛ in ka suma a kɔnɔsu kolen don Bɔjibate a kɛra sababu ye convention n'o ye bɛnkan min bɛ u ni badi cɛ Bɔjibate projet minnu bɛ yen a numéro ka ca Bɔjibate k'a dɔn olu ka jɔ Banque mondiale ka projet o jɔra Bɔjibate k'a dɔn projet minnu bɛ a wari kasabi ka ca nin bɛɛ lajɛlen kɛbaa de ye AGT ye nka directeur ka kɔnɔsu kolenya i k'a dɔn ani gɛlɛyamisɛnnin caman Bɔjibate a si ma se ka kɛ wari dalen don dɛsɛra baara la a ko u farala ɲɔgɔn kan Bɔjibate ni ka tabale gosi u y'a jira k'a fɔ olu minnu bɛɛ n'u ka baara ɲɛsinnen bɛ BTP ma Ordre des architectes du Mali, Ordre des ingénieurs, Conseil du Mali, Ordre des urbanistes du Mali, organisation organisation patronale des entreprises de construction du Mali. Bɔjibate ninnu bɛɛ lajɛlen de y'a jira k'a fɔ directeur général AGT a ka gɛn conseil d'administration min kan ka kɛ Bɔjibate k'a dɔn u kɔni u ye wulikajɔ boloda sabula min ye conseil d'administration ɲɛmaa ye o ye APCAM président de u ye kangaridaka ye min ye nin jɛn ye a se kana don bilen abada AGT la o kuma u k'a wulu gɛn Bɔjibate ka sababu kɛ baara a dɛsɛra la i k'a dɔn a ɲɛdɔn a t'a dɔn bilen o kuma olu kɔni kamana gɔnna a ka gɛn nin kun ye sɛbɛn ye ST Traoré ka sɛbɛn don an ye min bɔ le du Mali kɔnɔ maliden ɲɛkisɛ karamɔgɔ u bɛ fɔ ne bɛ n tigɛ don ko kura e kabako fadunuya fa farankaba fasiriba n'o ye Sidi Traoré karamɔgɔ daba tun kɔrɔ a ko mɛnna n ka ko la ani tora la a bɛɛ lajɛlen bɛ ɲɔgɔn da fɛ Sidi ko a ko e bamancɛ wale karamɔgɔ daba tun kɔrɔ e tile tɛ bɔ ka tile bin n'i ma danna juguya dɔ mɛn fan dɔ fɛ malidenw kɔni an ja bɛ ka gɛlɛya niw bɛ ka gɛlɛya niw bɛ ka ban ɲɔgɔn na karamɔgɔ daba tun kɔrɔ k'i ma fin ɲɔgɔn fa a bolo fɛn nɔfɛ a ko Mali kununama ni Mali bilama ko Mali kelenw tɛ b'a ko finitigilakaw u bɛ fɔ k'u tanu u b'u ka baara la sabu diɲɛ ma don o don e bamaci tiɲɛnikɛlaw minnu ban bɛ sɛbɛn ma minnu ban bɛ dɔkɛ ma karamɔgɔ daba tun kɔrɔ u b'u saloni k'u bila kasobon kɔnɔ o n'a ta o ta i b'a fɔ ko dɔ de bɛ ka fara kan fasiri b'a ko commune 1 na min ye Jelibugu kɛrɛnkɛrɛnnenya la min ye kari tɛmɛnen kalo tile 16 ni ka dugu jɛ ntɛnɛn don kalo tile 17 mai kalo fasiri b'a ko nɛgɛ kaɲa 2 heures du matin Jelibugu la malien de l'automobile au masurunya parce que b'a ko ni moto taxi bola n'a coa ye Yusufu Maïga maa min a b'a ka moto kan karamɔgɔ daba tun kɔrɔ a bɛ client ɲini na sabu ale ka baara ye sufɛ baara ye a na kɛ ni sufɛ wari ka ca ni tilefɛ wariw ye parce que b'a ko ale ni maaw de filɛ ka ɲɔgɔn ye u ye ɲɔgɔn ye waati min na u sina ka marifa da jɔ a la mototigi i jigi ka bɔ i ka moto kan moto kɔlenba min b'a bolo u y'o tile minɛ u ma da o dɔrɔn ma u ko i bolo 2 kɔrɔtan u y'a jufadaw mɔmɔ wari min bɔra kun 5,000 ani 400 u ma dɔw fana dɔrɔn ma karamɔgɔ daba tun kɔrɔ telefɔni min b'a bolo u y'o fana taraki fɛn misɛn fɛn fɛn b'a kun u y'a bɛɛ bɔ fasiri b'a ko nin kɛra heure jumɛn 2 heures du matin Jelibugu la yan
fasiriba ko karamɔgɔ daba tunkara n'o ye Sidi Traoré a ko ala kɔni nana n'a ka na ye o hinɛna la o ma sɔn ka nin karaba u y'a gɛn ka b'u kɛrɛfɛ nin k'u kɔdon n'a ka moto n'a bolofɛnw ye o kuma yɔrɔnin kelen kuma min ye Yusufu Mayiga a m'a ta bila dagirinda la a taara 12e arrondissement la ni ka taa ka plainte fɔ Bamanchu kɔni ye najigin ka bɔ n ka moto kan kan bolofɛnw bɛɛ lajɛlen minɛ o kuma min kɔni ye commissaire karamɔgɔ daba tunkara ale y'i sigi k'i miiri ni ka jateminɛ k'a yira k'a fɔ Bamanchu mana ni bamancɛ wale kɛ u kun kan ka taa bɔ ni fan jumɛn fasiriba ko karamɔgɔ daba tunkara a ye dossier ta ni k'o di a ka chef BR ma o kuma ale kɔni ye ko mɔmɔ k'a lajɛ min ye danseni kone fasiriba ko ale kɔni ye suba ye manifin cɛnikɛla bɛ sɔrɔ yɔrɔ yɔrɔ o suma bɛ don a nun na a ko a ye cɛ ɲininka k'a ɲininka kuma min taara bɔ a kɔnɔna la o tɛ dɔwɛrɛ ye o de ye u ye moto min taara k'i ka b'a bolo dɛ ko GPS b'a la ne nin bɛ k'a bɛɛ la cɛnikɛlaw bɛɛ bɛ minɛ sisan karamɔgɔ daba tunkara ja GPS bɛ moto la o kuma u y'i donna GPS kɔnɔ k'a mɔmɔ k'a lajɛ k'a munumunu k'a da lɛfɛ la k'a da min ye lɛfɛ kan karamɔgɔ daba tunkara u y'a ye k'a fɔ ko moto in bɛ yɔrɔ min na dɛ o de ye commune de Bakaribugu moto bɛ Bakaribugu karamɔgɔ daba tunkara moto minɛna Jelibugu la o kuma a jɔlen bɛ Bakaribugu du dɔ kɔnɔ min ye danseni kone a n'a ka cɛ don karamɔgɔ daba tunkara u taara Bakaribugu ni ka GPS lajɛ tuguni moto bɛ du min kɔnɔ dɛ u y'a mɔmɔ ka t'u jɔ duda la u jɔlen duda la tuma min na u y'u ka labɛnw sabati ni ka sin k'u kari ka don so kɔnɔ u y'u kari ka don dɔrɔn u ye maa min tigɛ ta o de ye Burama Samake Burama Samake karamɔgɔ daba tunkara ale ko a ko jɔnkɔ ala olu de y'a kɛ a ko ale fana kelen tɛ dɛ o kuma ko a b'a bɛɛ tɔgɔ fɔ joona joona Umar Cham o kuma ko fana y'a jɛɲɔgɔn dɔ ye k'a b'o yɔrɔ dɔn a bilal'u ɲɛ ka t'o fana yɔrɔ yira o fana ta bannen ye min ye Madu Kante a bilal'u ɲɛ ka t'o fana yɔrɔ yira fasiriba ko min ye ni maa saba ye baara wɛrɛ foyi t'u la karamɔgɔ daba tunkara ka taa sira de da maaw ɲɛ u halala nɔfɛ ni ala ye maa min ni kisi u b'i bolofɛn minɛ ni ala min ni kisi u ye maa min faa ko dan t'o la u bɛ bolo la min ye surveillant de prison olu ka grève hukumu kɔnɔna ye fasiriba ko min kɔni ni maa saba ye u bɛ bolo la polisilakaw bolo o kuma min kan ka da u kan u kan ka taa min fɔ Bamakɔkura kasobonba la o kuma ko na taa sɔɔni u b'a dɔn kunnafoni filɛ nin ye an ye min bɔ kabako fa dunuya kɔnɔ Sidi Traoré ale ka sɛbɛnni don Jabate waati n'a ka waati ma se bi ta kɔni an b'a bila yan pewu Jabate i k'a dɔn hakaja min ye wulikajɔ ni cɛsiri ye i k'a dɔn Mamutu Suruni ale bolo dalen kun don nɛgɛw kan a bɛ ka janya ala sɔnna surafana t'o ma don su in na sagi bɛ kɛ nin gafe kelen kan sini sɔgɔma an bɛ ye kɛnɛ ka sɛbɛnkɔrɔ bɛ bɔ k'olu lakali Mamutu Suruni Jabate daba tunkara wa salam